Voilà, Malika Ngajurma Okromi, donc mini coupe d'Afrique la Maroc fait no au baro Lukarami Somarena. Donc mini Ernest ka représentant Moumi Kenekanta Yat. Donc en Aliga Kumako nommé Solman Koulibaly Alga Kuma Barala. Nous rendons grâce à Allah qui nous a facilité aujourd'hui de se réunir autour d'un idéal. Un idéal qui n'est autre que le Mali. Alhamdulillah, aujourd'hui, nous ne dévoilons pas seulement un maillot, mais 20 ans de collaboration entre la FEMAFOOT et la marque Ernest. 20 ans que M. Malamine Koné et son équipe travaillent sans relâche pour célébrer une identité à nos sélections. À travers la création de nos maillots, ce nouveau maillot est né d'un travail collectif inspiré par nos racines et nos valeurs du Mali. Chaque motif qui le compose est un héritage de nos traditions. Chaque couleur est celle de notre drapeau, rappelant au monde entier qui nous sommes. Et au centre, l'aigle, notre emblème éternel, plane avec force et détermination. Porter ces maillots, c'est plus qu'entrer sur un terrain de football. C'est porter l'histoire d'un peuple. C'est incarner la solidarité, l'union, la combativité de tout un peuple. C'est porter l'espérance d'une nation. À travers ce maillot, nous rappelons au monde entier que le Mali est une terre de courage et de dignité. Une terre où le travail est la clé de la réussite, où la fraternité est notre force, où l'union est notre plus belle victoire. Chers joueurs, chers coachs, chers encadrements, lorsque vous enfilerez ce maillot, souvenez-vous que vous portez pas seulement un numéro, mais vous portez le Mali, et vous portez le Mali tout entier. Vous portez la voix des millions de supporters qui vivent pour vous, qui prient pour vous et qui croient en vous. Ok, nitu emi yatsa le kuma ka le bolé Issa Sidibé Ligue de Bamako nyamale ngale ka dakura de baron name mo ni présenter lin kofe. Je pense que c'est une très bonne chose, mais seulement en mon présentation rabia nganga gayoro la yoro mi frale no katameninga et bella de au cher la kaseka yé ka frère chomina kaseka surtout kuna penna et en même temps ka jama ba ni mi tani jama mais ce n'est que partie remise et nala sorama et amedo ureke mali araka mali tanye ni mo ni aka saobi ambena ko so de mo ala ko keni mo ala ka kulo di mali ma Maroc ala ka mali ta rojan. Voilà, Amina Rabi. Donc, Ishaka Djakite, allez, moi, marketing, nyamae, mais Fédération Malienne de Football là, on a le fait comme on a. Mamao Bonendo, avec Kalo Damadonbo. Mais, en gros, comme on a transporté Mimna Nangamao depuis plus de 3 semaines, 1 mois. Aïe, pour la bonne vie, Ama, tout n'a pas fait de frais, il faut la Mali économie et corserie. On a que Aïe, Mineta Mao est au boulot la Cananou, et puis Minana Mao. O de y'a kɛ an ye retard dɔɔni ta an bɛ hakɛ to ɲini mɔgɔ fɛ fɛnɛ an y'a kɛ salle min kɔnɔ o kɛra fédération malienne salle kɔnɔ ye salle dɔgɔyara aw ma mais je pense que bɛɛ y'a faamuya k'a fɔ jamuko dama kama tɛ san o san an b'a kɛ cogoya min na o tɛ nin tɔgɔ ye deuxièmement nin maillot nin ye maillot kura de ye n'i y'a jateminɛ an y'a fɔ ENS mɔgɔ y'a fɔ u ka kuma la ni président yɛrɛ y'a fɔ ka kuma la Moussa Sidibé k'a fɔ Mali culture c'est-à-dire que cette année c'est l'année de la culture au Mali. An y'o de jateminɛ n'a ye maillot vert nin ye ka siya fɛn bɛ Mali kɔnɔ k'o bɛɛ représentant dɔɔni k'a la n'a y'a lajɛ ka ɲa a b'o y'a la bɔbɔ b'a la karo b'a la fila b'a la représentation ethnique caman b'a kɔnɔna la bon maillot jɛman in n'i ye mɔgɔ dɔ ɲininka b'a fɔ ko maillot jɛman in ma falen a falenna an ka cadre yɛrɛ jouera n'a ye mais mɔgɔ ma a yɔrɔnin faamuya n'a y'a jateminɛ ka ɲa an y'a kɔnɔna a camancɛ in k'o fɛnɛ falen dɔɔni ka culture fara kan et culture africaine parce que bi bi in na Mali autorités ni anw bɛ fɛn de kɔnɔ AES de kɔnɔ donc an bɛ ka Afrique de kɔnɔ donc an y'a essayé à travers notre équipementier k'o bɛɛ yira que vraiment Malamine Koné en passe on a bien pensé. Voilà, donc Hama Fossanko ni Tuyimini Ishaka Djakite avec Makaya, mais directeur national des sports, donc Bou Diallo, les fenêtres me Kenekano, Angaleka Dakuna de Madon Name. Monsieur le Président l'a dit, ce jour, c'est un autre jour, une autre étape vers la CAN. Ça va au-delà d'une simple présentation des maillots. Et ces maillots symbolisent, comme il l'a dit, c'est un trait d'union entre tous les Maliens aujourd'hui. Vous voyez que, au-delà de toutes les difficultés qu'encourt, que traverse ce pays, nous restons debout
avec ce maillot et nous resterons debout. Et les aigles resteront debout avec ce maillot, Inch'Allah, au Maroc. Monsieur le ministre de la Jeunesse et des Sports, chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne, Monsieur Abdul Kassim Ibrahim Fomba, qui ne ménage aucun effort pour l'essor du sport de façon générale et du football en particulier, et singulièrement les aigles, pour que ces aigles s'envolent plus haut dans les ciels marocains pour capables de se poser sur le toit de l'Afrique. Voilà ko kanga le bela jelenka donc nous maudi bi somara na mi fédération malienne de football ali dagaro la donc tilala ma fongo coupe madame Camara donc mi kabala ko fino final bolo dalendo dimanche do kalo kleta anani mi FC Negro ale ne mi FC Said lemna nyosoro yani ni machinche yani ouverture ko chesa donc sini nala sonama donc na maudi ke mi équipe flyma na ke mi kabara la ko fino kalaba